بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل للأمة شبابا وجعل هذه الشباب عمودا فطريا لكل أمة وجيل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن الله سبحانه وتعالى تنو مساميني فنانكنو بلا jamanaw bɛɛ lajɛlen na ani dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, ka tila ka funankɛnu ka olu de kɛ jamana jɔyiri ye ani diinɛ o jɔyiri ye. An bɛ seereya k'a fɔ maasi tɛ yen fo Ala, jɛɲɔgɔn t'a la, a kelen don. Ale de ye masa ye sankolo la ani dugukolo la. Ka tila ka seereya Muhamadu y'a ka ciden ye, a ka jɔn don. Ala y'a ci ka na adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni diinɛ ye ani jogo ɲumanya ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, an balima filɛlikɛlaw ani lamɛnnikɛlaw, an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma Karabenta TV ale sanfɛ, k'aw fo ni silamɛya ka foli ye, n'o de ye salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Foli tɛmɛnen kɔfɛ, jana an ka don kuma kɔnɔ, o y'an ka laada ye. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye. Jamana in Ala k'a basigi, k'a suma, k'a hɛrɛ caya. Bɛn, kelenya, basigi, hakilisigi, dun ka fa sabati, kɛnɛya ani kalan, ya rabbi Ala k'o jidi ni jamana belebeleba in ale kɔnɔna la. Ka Allahu subhanahu wa ta'ala deli anw yɛrɛ ye, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an sabati, Ala k'an kɛ mɔgɔ barikalenw ye, Ala k'an kɛ kanda sababuya ye, ka kanda ko an kɛ maa kandalenw ye. Ka Allahu subhanahu wa ta'ala deli an ka banbagatɔw ye, Ala ka hinɛw la, Ala ka yafu ma, u dayɔrɔw Ala ka nɛɛma, Ala ka anu don jannatul firdausi ale kɔnɔna la. Ibadallah, Ala ka jɔnw, bamananw ko ten ko sudalen o ye ko labɛnnen ye ka ban inshallah. A bɛ ɲini ka tile dama dama bɔ labɛn. An y'a fɔ ko ni émission in an bɛna daminɛ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ kuma jeunesse kan, n'o ye an ka funankɛninw ye. O la an k'a faamuya k'a fɔ funankɛni minnu filɛ nin ye, n'an bɛna kuma olu kan, an k'a dɔn ko silamɛya ye niyɔrɔ dɔ bila u ye, i n'a fɔ ɲɛnamaya fana ye niyɔrɔ dɔ bila u ye, jamana jɔli fana ye niyɔrɔ dɔ bila funankɛninw ye cogoya min na. O la a bɛ fɔ groupe jumɛn de ma ko funankɛni, fo an k'a dɔn k'a fɔ ninnu nin de ye funankɛ ye. O bɛ daminɛ k'a daminɛ san 18, ayiwa ka taa se san 40 o ma. San min b'o o fila ni ɲɔgɔn cɛ, maa min si bɛ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ, 18 ani ka taa se 40 ma, a bɛ fɔ olu de ma ko funankɛninw, cɛman ani a musoman. An ka émission in mako bɛ olu de la. Ayiwa, ka bɛn dɔnnibagaw, ɲɛnamaya dɔnnibagaw ka sigi cogoya ma, o de kama u y'a bila nin si hakɛ in ale la. O la silamɛya fana tɛ nin bali, ka d'a kan silamɛya bɛ n'i ye jateminɛ kɛ silamɛya la, Ala ye ciden fɛn o fɛn ci ka na dugukolo kan, a bɛɛ lajɛlen ka cidenya daminɛna san 40 de kɔnɔna la, san 40 kɔfɛ. Donc o b'a yira de k'a fɔ ko la funankɛni si bɛ ban ka bɛn san 40 ale ma. An b'a la deli Ala ka yafa an ka jurumu kɔ ya rabbal alamin. Ibadallah, masa Ta'ala ye mun fɔ an ye a ka alikuranɛ kɔnɔna la, an ka o dɔn an ka funankɛninw olu kan. I ka dɔn masa Ta'ala bɛ a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna la. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi khalaqakum min du'f ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. إذن فالشاب هو القوة بين الضعفين، قوة بين ضعف الطفولة وضعف الشيخوخة. ما ستعلق
ale Allah subhanahu wa ta'ala de adamaden aye anda ale de dalike ka anda min du'uf kabol la fula summa ja'ala min ba'di du'uf quwwa la fu ko fe anana semen do ana ka fanga di amma summa ja'ala min ba'di du'ufin min ba'di quwwatin du'ufan o ko fe fanga in fana ko fe anana ni la fu ye ka la fu do ana wa shiba ani shijeya yakhluqu ma yasha ala be fenda akadai cogoya minna wa huwa as-sami'ul alim ala Allah subhanahu wa ta'ala ale de kodon bagaye wa ale de ye ko latige bagaye ola funangania min flani ale de fanga wakati adamaden na lafu flani nyogonche demsenia lafu ani chogorobaya mogokorobaya lafu o flani nyogonche min be no abe fo de mako funankenia kada ka bamana mba fuka kuma kandola koni ala be fen wo fen di adamaden ma kaka dima ki to funangenia shi ale konnala kaka dima ki to funangenia shi kono muna kada ka ode adamaden ka se wakati ye fanga bila o wakati de konnala donc ko halna ala bi ke fatoye kaka fadu la funangenia kono ola kibe men ko ka yoro chama buli isena donc fa hakada ode kama islamia ya janto funankenuna arabu ka kumakela dobe abafo arabu ka kumakando konnala ala laita ri'ana ash-shababi ya'ud yawman ko na ya sorola funangenia shitu besega segi dondo la kuraye fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib ntume nyefoli kaye shije ye minke adamadenna ina fo ave fo maninga ukakana ka fo ko ni chogoroba sigilenye sokono kale bina miri ka fo ko ale klema ben ay wajin pantalon don wakati ma muna parce que kadaka otara ka ale dan o kuma temena ale la donc fa hakada abetende fa ba famia de ko ash-shabab fatratun zamaniya laha qimatuha wa makanatuha fil hayat funangenia min flani wakati do de do adamadin ka nyenamaya konnala et puis valeur bilebile babe ala joro bade bala adamadin ka nyenamaya kono fahiya bakuratul hayat ala de nyenamaya yere ni yiri fere wakati ya do de an nafa yere wakati yiri tigi bi janto yiri la aba koloshi ate son fenga sama demsenu kana gabakuru flinyo na yiri fere be kari o wakati de o de ye adamadin ka funangenia wakati o be ke chogo mina akaka angan janto funangenia wakati la akaka angan janto funangenuna walasa ukana na chie angu toboto fa shabab hum rijalul ghad funangeni minu flene de ikadon olu ye shini chewde do shini chebalem olu de funangenu nye dina na jamana joli fanana ni jamana wo jamana walma dina wo dine na funangenu dogoyara sigatalo kore ko jamana yi abe wati makono de la wal abaul mustaqbal shinin dutigew olu de bi funangenu nye wa alaihim muhimmatu tarbiyatil ajyal alqadima min be wajibiya anka oye generation min be ka wuli angan janto generation natala porque ukanyana ya biseka nye choko ya mena wa fihi silahu shabab silahu lil umma anka do ko ni funangeni nunu no lu nyena ke siga yeretala mantom bede binye ambede binye men funangeni chiena siga yeretala bede be chien ni ibadallah ode kama ni jate minake je nyenamaya tabulo mo olu bamba funangenu ndeka wala sa kaseka adamadiya akachie yayi ni jate minake al ni balontan laje balontan shiye ni shi wakati nununde yi yayi wa ni nyenamaya fen laje abeye ni shi hake konnale ni nana ka misi laje sisa demso menu be na bla misiko la ni nana ka laje
a si caman ye san 25 de ya a san 30 ko olu ka dɔgɔn a si kɔrɔbayalen san 25 donc munna u b'u banba o de kan ka se ka ɲɛnamaya olu ka kɛlɛ ye ɲɛnamaya de wa a faamuya min ye funankɛni ye a faamuya k'a fɔ ko wagati min na Allahu subhanahu wa ta'ala mago b'i la k'i la n'a ka diinɛ kɔnɔ dɛ o waati kelen na sɛtana fana mago b'e la a b'a fɛ k'e sama k'i k'a ka kɛlɛkɛ bere dɔ de ye i ka se ka maaw la fitina i ka maaw lafili ka maaw tiɲɛ wa kadhalika n'i y'a lajɛ pour que ka jamana bin fana i b'a sɔrɔ la banban bɛ kɛ jamana juguw de fɛ funankɛninw olu kan pour que ka o hakilila tiɲɛ k'o bila jamana na o ka jamana bin i y'a ye o kama kalansenw bɛ k'u kunna min b'a to jamana faso kanu bɛ b'u la kabiri k'u to funankɛniya a waati kɔnɔna la baaraw bɛ d'u ma min b'a to faso kanu bɛ b'u la kabiri wagati min na o bɛ funankɛniya a kɔnɔna la ne ma fili hakili la an ka jamanakuntigi min bɛ an ka jamana kunna nin wagati in na hakili la a y'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ min na ko funankɛninw ka kɛlɛ de don ko denmisɛnninw ka kɛlɛ de don ka d'a kan ni denmisɛnninw jɔra u ka jɔyɔrɔ la o la an bɛ bɔ nin gɛlɛya an bɛ bɔ a kɔnɔna la ala ka jɔnw n'i y'a lajɛ sisan n'an ka politiki mɔgɔw wulila i b'a ye o banbalen de don funankɛni ninnu kan i y'a ye ka aw kɛ n'i ye panneau publicitaires lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ photo bɛɛ ye funankɛninw de ye kamalenninw ani sunkuruninw walasa olu bɛ se ka tiɲɛ cogoya min na an b'a dɔn ko o tɛ jamana joli ye abadan wa mimma la shakka fi anna fatrata shabab hiya al marhalatul quwwa wal futuwa i k'a dɔn dɛ wagati min na ni o de ye funankɛniya wagati ye o ye fanga wagati de ye o ye cɛsiri wagati de ye wa marhalatu shabab marhalatun min marahilil umr wa funankɛniya kɔnɔ o ye adamaden si wagati dɔ de lam yaktamil nudjuha ba'd si ma mɔ fɔlɔ koyi a ma se fɔlɔ yɛrɛ a bɛ se ka jɛngɛ a bɛ se ka kari a ka adamadenya fana bɛ se ka don ngalama fana na ka fara o kan an b'a ladeli an ka funankɛninw an ka ala k'u dilan ka di an ma wa kad ihtamma al-islam bishabab silamɛya ye a hakili to funankɛninw na o kama a y'o tɔgɔ fɔ ala ka kitabu kɔnɔ ni ka tila k'o fɔ ala kira ka sunna la sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ka se ka funankɛninw bayani fadlihim k'u ka fasamantiya fɔ wa ahmiyatihim ani ka jɔyɔrɔ min b'u la ka o fɔ an ye qala subhanahu wa ta'ala masa ta'ala ko lakad kanat lakum uswatun hasana fi ibrahima walladhina ma'ah ladegeli kɛra aw ye nabila ibrahima fɛ aw ka nabila ibrahima aw ka ladege cogo ɲuman na ani maaw minnu tugura a nabila ibrahima nɔ kan wal qudwa ladegeli min fɔra yan nɔ yal qudwa bihim fi imanihim wa da'watihim wa sabrihim o de ye ni k'u ladege limaniya la ala ka wele laseli la ani sabali la qala ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu wa arda ibn abbas ko ala ka jɛn ka bɔ a ma a'lamul umma ne manto in ka dɔnnibaga ba dɔ de ye ibn abbas ye hibrul umma aw turjumanul qur'an a ko cogo di ma ba'asa allahu nabiyan illa shaban ko ala ma nabi ɲuman foyi ci fo ka taa sɔrɔ a bɛ funankɛniya de kɔnɔ wala utiyal ilma aliman illa wa huwa shab wa ala ma dɔnni di mɔgɔ si ma fo ka taa sɔrɔ la fana a bɛ funankɛniya a b'o de kɔnɔna la n'i y'an ka dɔnnibagaw ta k'u lajɛ i b'a sɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a fan caman min ka ca kosɛbɛ a bɛɛ ye dɔnniya sɔrɔ de k'a to funankɛniya kɔnɔna la a nana kumakan dɔ la la'alla dɔw b'a fɔ hadisa don mais dɔw fɛ hadisa dɔ'ifu don hali ni hadisa don hadisa dɔ'ifu don mais quand même kuma ɲuman kɔni de don kumakan ɲuman don a b'a bɔ an ye an ka fɔ nin yɔrɔ in na nasarani ya shabab wa khadalani ya shuyukh ko diinɛ nalen funankɛninw de ye n dɛmɛ mais maakɔrɔbaw u ye n lamaloya
kadaka alakira nale ni diinɛ funankɛnunw de y'u bolo duuru alakira kɔrɔ olu de kɛra diinɛ jɔyiri ye i n'a fɔ Ali ibn Abi Talib ninnu ɲɔgɔnw i n'a fɔ Mus'ab ibn Umair olu ɲɔgɔnw i n'a fɔ Usamatu ibn Zaid ninnu i n'a fɔ Zaid ibn Usamatu ninnu ɲɔgɔnw olu caman de y'u bolo duuru alakira kɔrɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam pour que diinɛ in a bɛ se ka se nin seyɔrɔ in na tan wa min al-hadith an qasas shabab allati turwa ma'athir al-jalila qissatul Khalil Ibrahim alayhi salatu wa salam يحكي ما قال قومه قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم donc kanga kuma kan signetigia ka foko Ibrahim ko funanga ni tundo Qur'anin bena qissa do bo annabi la Ibrahim ka kibariya kan qissa belebele bado Ibrahim ala terido akera ala fe ala kerafe kuma menani Ibrahim yo ka bolu kari nu ka dugula maw o bo o sanyalama ɲɛnajɛ dɔ de b'o fɛ o sanyalama ɲɛnajɛ in senfɛ n'u bɛ bɔ u bɛ dumuni tobi u bɛ taa bila boliso la u bɛ bɔ u bɛ taa ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la ala n'u taara u ka fɛti kɛyɔrɔ la n'u seginna ka na o bɛ n'a sɔrɔ sɛtanɛ y'u malasa a y'a bolo don u ka dumuniw bɛɛ la maintenant sisan n'u nana u b'a fɔ ko Ala ye dumuni jigin barika jigin u ka dumuniw la o b'o dun nin senfɛ Ibrahima a ma sɔn ka taa nin taama in na nin ko in na munna ka d'a kan a b'a fɛ ka tiɲɛ dɔ bɔ ka yira olu yɛrɛ ka tiɲɛ ye n'u yɛrɛ ye k'a sɔrɔla a ma kɛ jagoya ye o kan ni adamaden ye tiɲɛ dɔn a yɛrɛ ye a bɛ tiɲɛ minɛ donc Ibrahima a ko ko ale parce que a ka mɔgɔw kun limaniyalen don dolo kow de la a ye dolo bɔra a ko k'ale dolo dɔ bɔra n'o bɔra dɔrɔn n'ale y'o ye sufɛ o dugusajɛ ale bɛ bana a ka maaw ko bon comme e bɛ bana e ka to so yan nɔ donc Ibrahima tora ye Ibrahima ye bolo bɛɛ kari-kari u taalen a ye bolo bɛɛ kari-kari k'a bɛɛ walo fo k'a tɔ to boli belebeleba kelen ye a bɔtɔla ye jele dulon kan na ka bɔ tuma min na n'u nana o nana sɔrɔ bolo ma don dumuniw na o nana sɔrɔ olu donna so kɔnɔ o y'a sɔrɔ u ka alaw bɛɛ kari-karilen don o ko jɔn ɲininkanw ka ala la nin tigi fana ye kojugu kɛlɛ ye sa o yɔrɔ bɛɛ la u ko qalu sami'na fatan o ko funankenin dɔ bɛ yen dɛ an y'a tɔgɔ mɛn yazkuruhum ale de b'an ka alaw dɔgɔya k'an ka alaw sabote k'an ka jɔbato fɔ ka bɔ kɔfɛ yuqalu lahu Ibrahim a tɔgɔ de ye ko Ibrahim i y'a ye munna funankenin de don ibadallah donc o kama Ibrahima a ye nin baaraba in kɛ tantɔ ala y'a sara ni sarako ɲuman ye k'a kɛ ale teri ye funankɛniya kɔrɔ tɛ k'i ka t'i yɛrɛ tiɲɛ i ka taa dɔn kɛ ni dɔn tun bɛ fɛn dilan mɔgɔ ye funankɛnu wallahi Congo Zaire wallahi a tun bɛ tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan siga yɛrɛ tɛ o la anw ka jamana kan yan n'i sera dɔn na togo o togo la a bɛ fɔ de ko karisa bɛ se dɔn na i n'a fɔ komi Congolais o kɔrɔ ye k'i tɛ se dɔn na ka tɛmɛ Congolais kan n'a tun bɛ ko dilan wallahi a tun b'a dilan olu ye e mana arapu da ka arapu da ko karisa bɛ se arapu la ko a bɛ se arapu la k'i b'a fɔ komi américain ko américain style de b'a n'o tun bɛ ko dilan mɔgɔ ye mɔgɔ tun t'olu dansa ibadallah donc an k'a faamuya k'a fɔ ko ninnu minnu filɛ nin ye ninnu y'u yɛrɛ di Allahu subhanahu wa ta'ala de ma a nana kuranɛ kɔnɔ a nabila Ibrahima ale ka kisa asafurula nabila Yusuf a ka kisa nafaba b'a la tasi belebeleba fana b'a la wa a ka funanŋɛnu a ka nabila Yusuf ladege yɛrɛ minɛ na ani yɛrɛ saniya la ani ala ka jɛn ɲini ni fasamantiya la ka se ka ala ka jɛn sɔrɔ ani k'i kɔ don diɲɛ na a n'a sɛgɛn a n'a gɛlɛya i k'i kɔ don a la k'i ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala ma hakila Yusuf b'an wasa o la Yusuf alayhi salatu wa salam Yusuf min filɛ nin ye tumana min na ni a badenmaw ye balima juguya kɛ a la u taara bila kɔlɔn kɔnɔ a tɔmɔna de a denmisɛnninama san 11 ka taa n'a ye faama ka palais kɔnɔ fo min taara sɔrɔ yen nɔ a ka yɛrɛ minɛ hakila a y'o kisaw caman ye faama muso y'a ɲini k'a bɛ bin a kan nka i yɛrɛ minɛ a kɛra jɔn ye jɔn min sanuyalen don o tuma na i yɛrɛ minɛ man taara ka shay'an lillah a wada ne maa min ye fɛn min to yen ala kama
ala be kla ka segi kana ima funangeno ay klonge dabla klonge be adama dem barkaba abi shin naga shi abi garsege tie ay jene ya dabla funankenu ay nabila yusuf nunu nogo ladigi ka kla ka galon tige tukuni ka dala ma fa ngo darsu nafa ma chama be ibrahima ka e yusuf ka kisa inkonowa adoye jumenye nabila yusuf alayhi salatu wassalam tumana menanu chara do kasola ata yechie masaka muso ya nyini ka jene yake na amason utala ka mine tukuni ka do kasola ka faraoka mais est-ce que Yusuf Massé sera amabo kasola atlala ka kem fama ka conseiller par le présidentiel kono ka faraoka ka kala ka kem balo marayoro nangwa mako opam directeur yi Egypte dugu konnala mais c'est dantenia yaba ni wani ni c'est dayede odo na tunkadi ahe tuma mina be bo kasola do mina uya nyenga ko muso minu nyu tegetiga anofe kwa be mufo ko ala de buka ko kalama o minyere ajurumula koke ko ale ko nukunta do ko imbeta ko sino kale tuntake uya soro sa Yusuf yese soro mais Yusuf matoya nta dabla fonga chinya kabo joni gafsani nabila Yusuf ya fe jene ya galon darala masabalia adara amba Aisha la funankeni ndedo funankeni musomande do amasabalia gafsani oluya ko do bike ela sigida leba foketo dabla eteru be kuma do fe meba foketo dabla ko do be na ema jamana ko neba foketo dabla ko fe ko sogobe ko kati take ko fe ta de ka kechi atota ala bika chiebo da ala la doro ala bika chiebo keneka nono masao ala snate ku ka chiebo keneka parce que danaya be oni Allah subhanahu wa ta'ala che donc nabila Yusuf anga ladege funankenu anga Yusuf ladege kadaka bamanan kote ko kumbe di ko nga ko kunterete di de wala ala min da adamaden bogola sigata la ibo de ke wa o de be soro ife fana suratul kahf nana ala ye funanganin do ka kisa fana na okay ala ye funanganin do ka kisa fana na suratul kahf kono nga la'alla ni ala sonama ni ala ye sigi wera yirana insha Allah ambe son ka damine olu ka kisa yerela ambala deli ala ka yafanga jurumuko ambalmaw funangenu ambe blasarale kam min di awma ka bokma nani oye ode anga anjanto anyerela ankana son ma wore ka purutili o kan puruti kan bo anga dine kan walma kan bla anga jamana anga juguya kanga jamana segi kofe kadaka bara min ba keranga jamana kan ani bara min bala ka kanga jamana kan sikatala o dabora de funankenu ye ko shinima o ka jamana soro u lafiyalen ka soro la o masenke ako nofe wa fen bala ka ke abbe bala ka ke awde ka sininya sigiye ni ko kalan awde do ni ko gringa jo awde do ni ko fen awde to be bla awde be wele kana ni politique mo wela o wila o be awde wele ni afara kanga bo awde to be foko ay bo agata fama ka fanga bi te herede ala kano nyona were ke anyena ala kano nyona were fanga bi nyona were anga jamana ka ala kana nyeda o kan ala kano ke anyena funakenu ay janto aw yerela ambe duaw ke awye ala ka o ke mo barkalenye ala ka here ala ka no fe here ala ka chaya funakenu ala ka fanga duma ala ka seduma wala sa jamana yi abse ka tanya fe choko ya mena aywa ambe bokuma la yano ambanga cameraman fo no Idrissa Karabenta akila mogo kon nyata lela ale be camera kofe anga foli bi ayi kadaka alaka demsendo alaka shi barkaya alaka makoroba shi alako di anama sabali ani munyu alako di ama amba kunche ka duauke anga famawi ala jamana kalfa maminuna ni wakatina ani tenintigi minnu be kelela ya me do kumbe sumana aya sorola do de kumbe klekoro ala ko niw kishi ala ka bolo fen kishi fama ala ka konofo nyogo nyuma ala ko duma ya rabbi jamana mbara chogo nyuma ala ko odo anula ya rabbal alamin ambe allah subhanahu wa ta'ala del anyere ala ka dafla to anye amanyi nanga bamagato ko ka do kuye ay wa salameto bela jele fen nyebe ana ambe do ke bela jele nye ka do nyini bela jelen fe wa hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.